Salam alaikum rahmatullah ta'ala wa barakatuh. Gloire à Allah, béni soit le Très-Haut, le très miséricordieux. Allah subhanahu wa ta'ala, béni soit son nom glorieux, béni soit son nom puissant et son nom saint. Mikasa, Soukasa, Alhamdulillah, Alhamdulillah, Alhamdulillah. Aujourd'hui est un autre jour, demain aussi serait notre jour. Mais nous rendons gloire à Allah pour nous avoir accordé la grâce de la vie en ce jour. Béni soit son nom, le très haut, le très miséricordieux. Béni soit le nom de Allah subhanahu wa ta'ala. Béni soit le nom du saint prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam. Gloire à l'islam. Béni soit chacun de vous. Béni soit chacun de nous. Gloire à Allah, béni soit le Mali, béni soit l'Afrique. Gloire à Allah, béni soit le Mali, béni soit l'Afrique. Gloire à Allah, béni soit le Mali, béni soit l'Afrique. Mikasa Soukassa, installez-vous. Nous allons commencer. On ne va pas perdre le temps parce que je suis légèrement alors en retard. On va commencer rapidement avec nos partenaires que vous connaissez, que vous appréciez, que vous aimez parce que c'est grâce à vous que ces partenaires sont là. C'est grâce à vous que nous avons pu avoir ces partenaires pour aider votre serviteur que je suis. Gloire à Allah, béni soit Allah. Alors partagez, partagez, partagez. Solomana ya foyi tɛ ɲana. E ni Solomana. N ka cɛ, i solila ka bɔ tan, i bɛna taa min? Ɛɛ kɔni, ne ka musokɔrɔba de filɛ ne ka so ka ne lakun sɔgɔmada in na ko fo ne ka taa fura de ɲini ka d'a ma. Fura in tɔgɔ ye ko damisa. Ne yɛrɛ t'a dɔn damisa in bɛ sɔrɔ fan o fan. Kɔkɛ, a kan bɛ sɛnɛfɔkɛ ka fura de ma mun bɛ feere Nura FM na. Kɔmuso, tiɲɛ don, fura in ka ɲi kosɛbɛ. Fura in tɔgɔ de ye ko damisa. Kabini ne ye fura in sɔrɔ waati min na, n lafiyara. Ni dɔ banna dɔrɔn, n bɛ taa dɔ ta k'a daminɛ. Mɔgɔ joli sira bɛɛ lajɛlen, fura in bɛ boli a bɛɛ lajɛlen na. Mɔgɔ bɛ fili i niyɔrɔ dumuni ma, nka i niyɔrɔ kuma, i tɛ fili o ma. Ne yɛrɛ de ye sinafɔkɛ ye. A ye fɛn o fɛn fɔ fura in na, a bɛ fɛn kɛ min ka jugu ni nin bɛɛ ye. N ko don dɔ la, ne dɔnbaga dɔ y'a terimuso su ka kɛ ne ka fura in kan k'a k'a san. Musokɔrɔba ko ko ale dan t'a denmuso ka kɔnɔdimi in ban cogo la tuguni, nka a dara a la. Don kelen, a ye bidɔn kelen san, o kɔfɛ a nana bidɔn duuru de san. Sisan ne n'o kɛra teri ye k'a Abou sababu kɛ Diakité, Ala comment ni den vas-tu? furakɛli kama. Ala barika la, bi n'i y'a ye jamana ɲɛmɔgɔw sera ka papiye ta k'a di an ma n'an k'a ma ko carte professionnelle, o ti kɛ gansan. Ni ko ma kɛ, ko ti dɔn. Fura in, bana mana k'i farikolo fan o fan fɛ, a bɛ don k'a sama k'a bɔ farikolo la pewu k'i lafiya k'a kɛ i n'a fɔ i bolo cogo. Damisa fura lakika don. O kɔfɛ, an ye sɛgɛsɛgɛli kɛ fura wɛrɛw la, kɛrɛnkɛrɛnnenya la i n'a fɔ jabɛti ani tension, ka an tɛgɛ da a bana kisɛ yɛrɛ yɛrɛ kan walasa an ka se ka mɔgɔw nafa ni a ye, k'o fara damisako in kan. Ni Ala sɔnna a ma, an ka se ka mɔgɔw bɔ u ka degun kɔnɔ. Ɛɛ kɔni, ne ko anw maa minnu yɔrɔ ka jan, ɛɛ sɛnɛfɔkɛ, a ka telefɔni nimoro bɛ sɔrɔ? Ee, mun ye n balimakɛ, a ka nɛgɛjuru sira, o bɛ sɔrɔ. O tɛ dɔwɛrɛ ye, i mago b'a la, a mana kɛ mun ye, furako in ye, fo ka taa se mago wɛrɛ ma, i bɛ se ka sinafɔkɛ k'a yɛrɛ wele 75 01 63 95 walima 66 11 78 49. N'o ka gɛlɛn maa min ma, i bɛ se k'i senfa biribiri ka taa mun ye Jaginɛbugu balontan terrain yɛrɛ kɛrɛfɛla la ye. I mana sinafɔkɛ ɲininkali kɛ maa o maa la, bɛɛ lajɛlen b'a yɔrɔ yir'i la. Ɛɛ kɔni, o tuma na a damisa ko an bɛ taa ɲini an n'an soma bɛɛ. An ka taa ɲɔgɔn fɛ. Alors, c'était notre premier partenaire. Lui, c'est Monsieur Sanogo. Mais vous savez, Senfoké, avant que je. C'est une petite histoire. Un jour comme ça, Senfoké m'appelle. Qui a Senfoké le Ngonga Senfoké. Ah ouais, qui a Senfoké? Bon, vous savez, j'ai tellement d'amis Senufo. Alors, il y a Senfoké. Vous savez, voilà ce qui fait nin de ye an ka jamanaw nafama yɔrɔ ye, an ka jamanaw barikama yɔrɔ ye. N'i donna Côte d'Ivoire, i bɛ Senufo sɔrɔ yen. N'i nana Mali la, i bɛ Senufo sɔrɔ yen, cɛ kelen denw, muso kelen denw. Mais jamana ɲɛmɔgɔ dɔ ko k'ale b'o kun kari ɲɔgɔn na parce que ale y'i bila dɔ ka ciya la, dɔ ka cidenya la. A ma ye diɲɛ. Kuma dɔw la, ni Côte d'Ivoire fan fɛ, o Senifow bɛ na, u bɛ n'u balimaw fo, u kɔrɔw, u sigiɲɔgɔnw, u dɔnbagaw, u somɔgɔw. U bɛ bɔ Côte d'Ivoire ka n'u fɔ komi u bɛ bɔ Côte d'Ivoire, komi u bɛ bɔ Mali la ka taa. A bɛɛ ye Senifo kelen de, a bɛɛ ye Senifo kelen de. Mais i bɛ sigi ka jateminɛ kɛ. Bɔn, n'i ye dɔw yɛrɛ kumakan mɛn, u buruju, u buruju barajuru bɛ yɔrɔ min na Mali la, n'i y'o yɛrɛ kumakan mɛn, i b'i yɛrɛ ɲininka: a ala, politiki, hali bi an ma politiki faamuya, hali bi an ma faamuya. Ni tu es Senufokɛ ye, donc Senufokɛ Ale sɔrɔ cogo ka nɔgɔ, Sulemani Sanogo, 75 01 63 95. N bɛ segin a kan tuguni, a ka nɛgɛjuru sira 75 01 63 95, 75 01 63 95 5. An bɛna an ka te la, te wuda, te wuda. Hali bi sa, n y'a fɔ a ye, n'a ye Keyita ka direct ye dɔrɔn, a b'a ka te daga sigi. N'a y'a ka te daga sigi, ni te wɛrɛ de don, n m'a fɔ a k'o lafili, mais a bɛ se k'o bila kɛrɛfɛ, parce que Keyita kumakan ni te wuda de bɛ taa ɲɔgɔn fɛ. Te wuda a timima, a timiya yɔrɔ, ni Keyita ye kuma jigin yɔrɔ min na dɔrɔn, ni te wuda da i nɛn kan, i bɛ se ka i hakili bɛ se ka dayɛlɛ ten ka kuma faamuya. A b'a fɔ tiɲɛ ya, Keyita ka farin koyi. N'i ye te wuda ta, hali n ka direct kɔfɛ, n'i ye te wuda ta ka n ka direct lajɛ, hali ni n tilala a kɔfɛ, n'i bɛ kan ka lajɛ, kana ɲinɛ a kɔ, i bɛ te wuda ta. Te wuda mɔgɔ fila bon, sɔnni an ka société, parce que société ba dɔ bɛ yen, n'u ye contrat sɔrɔ, sɔnni o contrat ka finaliser, ne ni société ba yɛrɛ directeur commercial, an ye ɲɔgɔn sɔrɔ kunun. A ko: "Keyita, walahi te nin a ka ɲi, an bɛna, mais comme cimisɛn dɔ b'an senkɔrɔ, an b'a fɛ k'olu ɲɛnabɔ joona, o de y'a to an tɛ se k'olu ka numéro di fɔlɔ." Ni contrat ni tɛgɛ dala sɛbɛn ka yɔrɔ ni minɛ dɔrɔn, o dugusɛjɛ bɛɛ an bɛ olu ka numéro fara. Donc a bɛ se k'a sɔrɔ en gros cogo min na, comme en détail, a bɛ se k'a sɔrɔ Ahmed bolo, 90 70 90 60. Ahmed Traoré, 90 70 90 60. Ni Ahmed n'a ma se ka Ahmed sɔrɔ, a bɛ se ka Musa Konate wele, 76 26 45 73, 76 26 45 73. O ye tew dɛ. N'o bɔra yen, an bɛ an ka sirifikɛ fo. Komi n y'a fɔ a ye cogo min na, fili bɛna yɛlɛma bɛna don baara la à partir de la semaine prochaine. Semaine min bɛna daminɛ, yɛlɛma caman bɛna don baara la. D'abord, un, n ka administrateur y'a ɲini n fɛ k'an ka essayer ko ka direct daminɛ 20 heures la, su 8 heures, c'est à dire ni mɔgɔw tilala safo seli la dɔrɔn, ko ka daminɛ. Donc entre 8 heures, 8 heures 30, an bɛna direct daminɛ o de la siɲɛ wɛrɛ. Ça, o bɛ kɛ semaine prochaine na. N'o bɔra yen, an ka denmisɛnnin dɔ yɛrɛ bɛ yen, a sigilen bɛ Kayi, denmisɛnnin hakilima, a hakili bɛ ɲɔgɔn kan, a bɛ faamuyali kɛ, a b'a ka baara dɔn, a hakili dayɛlɛn de don vraiment. N'i ye baara fɔ a ye, ne ɲɛ ma deli ka d'a kan, mais ni n ko a ma n b'a fɛ i k'a kɛ tan, i k'a kɛ tan, a b'a ci ne ma i n'a fɔ ne yɛrɛ de y'a kɛ. Donc n y'a ye mɔgɔ caman bɛ ka Keyita ka vidéo ta, n'a tɛ TikTok kan, a bɛ YouTube kan. An nana jateminɛ kɛ, n ko mais mɔgɔw bɛ ka Keyita ka vidéo ta. Mɔgɔ caman ko ne ma ko fɛn t'u bolo, Facebook t'u bolo, ko parce que ko dɔgɔyama ni molobaliya bɛ yen, donc olu bɛ taa YouTube de la, ko ne ka n jija. Ne ko compte bɛ n bolo, mais n tɛ vidéo de bila. Donc ni n ka administrateur, siɲɛ wɛrɛ olu bɛna directement, n bɛna accès di olu ma. Ni denmisɛnnin hakilima ni ale de bɛna Keyita ka vidéo dilan. A bɛna ale ka vidéo dilan cogo ani tɔw taw, an bɛna différencier u ni ɲɔgɔn cɛ. Ale kelen, an bɛna tila ka a tɔgɔ, n y'a ɲini a fɛ, n ko n'a ye n ka vidéo dilan, a k'a tɔgɔ bila k'a ka numéro téléphone bila. Ni mɔgɔ min y'a ka baara kɛ nɔ ye, n'a jɛla a tigilamɔgɔ ye, ne b'a fɛ k'a dɛmɛ de, parce que i man kan tɛ, n'i ye compétence ye mun na, i bɛ se k'a kɛ cogo min na k'a dɛmɛ. Nin ye Mali kura sira de, n'i bɛ se ka mɔgɔ mɔgɔ dɛmɛ, i b'a dɛmɛ n'o ye. Donc n'i y'a ka baara kɛ nɔ ye, n ko n b'a dɛmɛ. Dɛmɛ kɔrɔ tɛ i ka nafolo di, dɛmɛ kɔrɔ tɛ ka fɛn di. Ɛ, chinois b'o de fɔ: sɔnni i ka nafolo di ne ma, ne a yira, c'est à dire n dɛmɛ ka baara faamuya. Sɔnni bɛ jɛgɛ di yan don o don, n dege jɛgɛ minɛ la. Donc n b'a dɔn a bɛ se fɛn dɔ la. Donc désormais, n bɛn'o de fɔ k'o jɛya bɛɛ ye, ka nɔgɔ bɔ a la pewu. Mɔgɔ o mɔgɔ n'a b'i nɔrɔ ne ka vidéo la ka tila ka montage kɛ, siɲɛ wɛrɛ n'a y'o tigiw ka fɛnw lajɛ, a tɛ ka Keyita arranger dɛ. N'a bɛ ne kɔ ko ne ka baara ka d'aw ye, n bɛ mɔgɔ min yira aw la, n b'a ɲini aw fɛ, fo ni fili bɔra n fan fɛ, n b'a ɲini a k'o tigilamɔgɔ lajɛ. A bɛna vidéo fɛn fɛn dilan, a vidéo dilan cogo, mɔgɔ mɔgɔ b'an ka groupe kan, a b'a dɔn a a a Keyita kan bɛ mun ma, nin de don. A bɛna ni vidéo dilanna, ni montage kɛla, an bɛ tila k'u bila an ka page kan. Wat an ka page bɛɛ, WhatsApp fila an b'u bila kan, Telegram an b'u bila kan, Facebook an b'u bila kan, YouTube an b'u bila kan. N y'a fɔ a yɛrɛ ye tuguni, n ko n bɛ autorisation d'a yɛrɛ ma, a yɛrɛ kan ka vidéo publier a ka page kan, mɔgɔw ka se ka a dɔn. A ka ca Ala bolo. N'a ka page ye barika sɔrɔ, a bɛna nafoloba de sɔrɔ a la. Donc n b'a fɛ ale kelen, n b'o fɔ k'o diya, il sera désormais le seul et unique, la seule personne officielle habilitée k'an ka vidéo montage kɛ. Mɔgɔ wɛrɛw bɛ se k'a kɛ, n tɛ ban o ma, mais ale ka baara kɛcogo ni tɔw ta, a bɛna différence ni ɲɔgɔn cɛ. Donc n b'a fɛ k'o fɔ k'o jɛya sɔnni an k'an da maga Cheikh Tiami la. Bon, Cheikh Tiami fɛnɛ ni à partir de la semaine prochaine, a bɛna ale ye témoignage caman ci ma. Donc an bɛna ale ka témoignage bila ka tila fɛnɛ ni k'a ka baara kɛcogo, a ka kabako fura, k'an da maga o la. Donc Cheikh Tiami Aidara, k'a yira aw la, ale bɛ se ka bana caman furakɛ. Ne yɛrɛ ka musokɔrɔba dɔ b'Abidjan, n y'a ni olu bila contact la. An tɛ tɔgɔ fɔ yan parce que Keita Mamadi Abidjan trop, a tɛ comme Ivoirien. Ivoirien, n'i ye Ivoirien 100 100 sarada, 90 bɛ Keita fɛ. Mais mɔgɔ n'i ye tiga dun ka tiga dun ka tiga dun, i bɛ se ka tiga bɔrɔ kelen dun, an ye maninka de. Mais n'i ye kelen fili i da kɔnɔ, a b'a tɔ bɛɛ tiɲɛ. Ni kelen tolila, a b'a tɔ bɛɛ tiɲɛ. Donc n'i ye jateminɛ kɛ, hali ni mɔgɔ 99, a 100 sirada n'o bɛ Keita fɛ Abidjan, i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔ lankolon dɔ bɛ yen. O mɔgɔ lankolon, o bɛ se ka na ni tiɲɛni ye. Donc o de y'a to an tɛ tɔgɔ fɔ. Donc n ye Cheikh, ne y'a n ye n ka musokɔrɔba ka kuma fɔ a ye, a ye automatiquement a ko: "Keita, e ka ko tɛ se ka bila ka sumaya." O yɔrɔnin bɛɛ, n kɔrɔkɛ ye n wele ko ɲɛnabɔ la. N ko alhamdulillah. Donc n b'a ɲini aw fɛ fɛnɛ, n'a ka tulomada fɛnw la, an kana kɔrɔtɔ dɛ. Bi bugɔli ka jugu, bi n bɛna gosili de kɛ. O de y'a to an bɛ temps ta ka ninnu fɔ joona. Ninnu fana ka gɛlɛn parce que ninnu de b'a to n bɛ n ka courant sara, ninnu de b'a to n bɛ se ka habillement dɔw di. Hali ni yayi tɛ se ka kɛ don o don, sinon an bɛna yayi sɛgɛn. Donc de temps en temps, il faut que n yɛrɛ ka dɔɔni dɔɔni bɔ n yɛrɛ kun. Donc ninnu partenaire ninnu, an b'olu fo hali bi. Donc ale bɛ se k'i bolo maga tension artérielle, diabète, ulcère, kɔdimi, cancer, prostate, asthme, hémorroïde, hépatite B, C, goutte, impuissance sexuelle. A kumaw ka ca. An bɛna témoignage bila, a b'u lamɛn. N y'a ɲini n ka petini fɛ mun bɛna n ka montage kɛ, n k'a ka a vidéo ninnu baara. A bɛ tila tuguni ka sinifu kɛ ka vidéo fɛnɛ baara, a bɛ tila tuguni ka te uda k'o fɛnɛ baara, a bɛ tila tuguni ka ya yɛrɛ ka collection k'o fɛnɛ baara. Nin bɛɛ de bɛna bila n ka page kɔnɔ, a b'u bɛɛ ye. N ka partenaire bɛɛ, u bɛɛ de bɛna bila, bɛɛ n'a jɔyɔrɔ. Alors donc nin ye Cheikh Tiami fɛnɛ ka message ye. Cheikh Tiami ka numéro filɛ nin ye: 70 08 81 14 08, 70 08, safurulɛ, 70 08 14 08, 70 08 14 08. N'o bɔra yen, o y'an balimamuso ɲuman ye, Yayi Touré. Yayi Touré bɛ ka cérémonie ba de organiser. An tɛna n da mɔgɔ la, an b'a to yen. Déjà a ye geste ba dɔ kɛ, n tɛna n da mɔgɔ fɛnɛ la, an b'o to yen. A kɛla minnu ye ka ban, olu b'a kalama. An k'a to yen, a ma se fɛn bɛɛ ma se fɔli ma. N'a don sera, an b'a lase. Yayi bɛ ka fɛn ba de préparer. An bɛna sortie ba dɔ kɛ ani Yayi. A don, an bɛna ɲini aw bɛɛ fɛ, komi n ye n kan labɔ cogo min na ni maliyɛnw bɔla, n kelen tɛ dɛ, an ka ca. Mais ni nin ye Keyita ta ye, n'a don sera, n bɛna n kan labɔ aw ma. Mais n'aw bɛ na, aw b'a jija dɛ, poche ka girinya. An b'a dɔn gɛlɛya bɛ yen, mais a y'a jija poche ka girinya, au moins ani chemise kelen, ou bien ani tunique kelen ka taa, ou bien ani banfula kelen, ou bien ani samara kelen ka taa. N'aw se kɛla mun ye, ni mun yɛrɛ n'a ka d'aw ye yɛrɛ, hali ni wari tɛ yen, an b'a réserver. N'a ye wari sɔrɔ, a bɛna ta, parce que o don fɛnɛ ni ce sera un événement historique. Fɛn min ɲɔgɔnna ma deli ka kɛ Bamakɔ. Donc an bɛn'o de kɛ. Ala k'an bɛɛ sɔn si ni kɛnɛya la. Alors bi ka di, sini y'a lakali don ye ko CEDEAO, alhamdulillah, ko ɲɔgɔn ye tun b'u bolo, ko ɲɔgɔn ye tun bɛ CEDEAO ni ɲɔgɔn ye tun bɛ yen. A ɲɔgɔn ye u ye, a bɛ fɔ o ma ko réunion préparatoire. U y'o kɛ. O réunion kɔnɔna la, Macron da donna a la. U ye ɲɔgɔn sɔrɔ Macron fɛ yen, u ni Macron kumana. Mais sɔnni an k'an da maga CEDEAO la, sɔnni an k'an da maga Umaru Embalo, n'an m'a bɔ CEDEAO kunna, n'an ma fɛɛrɛ tigɛ ka pétition kɛ ko ka Umaru Embalo ko ka wuli ka bɔ CEDEAO kunna, bilahi, a ka san kelen bɛ taa dafa yɔrɔ yɔrɔ, CEDEAO ni Ala b'an fɛ. A bɛ kɛ buguri y'an tɛgɛ kɔnɔ, sinon CEDEAO ko a bɛ tunu pewu. A bɛ ka sira dɔ de taama, sira mun a man ɲi. Depuis CEDEAO créé la don min na, sira min ma deli ka taama depuis an faw u ye an ka indépendance kɛlɛ kɛ fo k'u da maga CEDEAO création la, fɛn min ma deli ka kɛ farafinna, an ka sous région kɔnɔ, ni bagan ni misi ni naloma ni o de bɛ ka k'o kɛ CEDEAO la. Fɛn dɔ kɛla a ka bon hakili ma, mais sɔnni ka se yen, n bɛna n da maga polisiw ka yɔrɔ la. A y'a ye, conseil des ministres min kɛla kɔsa na, a fɔla ko polisiw bɛna militariser. Ni n bɔra yen, n bɛna n da maga américains ka aide la, parce que n ye message baden de sɔrɔ. Aw b'a dɔn, kunun tun ye n ka jour de repos ye. Aw yɛrɛ de y'a jagoya ko n ka repos ta, mais kunun message cayala ka caya. N y'a fɔ Daniel, n ko Daniel, a fɔ bɛɛ ye ko j'ai entendu, ko n bɛna jaabili kɛ. Mais comme n bɛ repos la, n bɛ recherche fitinin kɛ. N ye recherche fitinin kɛ. Ni n tilala polisiw ta la, an b'an da maga o la ka sɔrɔ ka CEDEAO minɛ ka bila place la, parce que fɛn dɔ de bɛ ka préparer Mali kama. Fɛn dɔ de bɛ ka, u bɛ ka fɛɛrɛ dɔ de tigɛ Mali kama. Anw tɛ se k'an sigi k'an ɲɛ datugu. N'o bɔra yen, kibaruya ɲuman ɲumanba dɔ fɛnɛ bɛ yen. Bi ta ye duman ye, o tɛ yan. An k'a daminɛ ni polisiw ye fɔlɔ. Donc polisiw ka kuma, u tun ko grille salariale, o ye mun ye? O ye k'a fɔ ko sisan, exemple dɔ de don, militaire, an b'a kɛ exemple ye, a bɛ fɔ sɔrɔdasiw, u tun bɛ sara 40 000, mais sisan situation bɛ jamana kɔnɔ, jamana kunna, gɛlɛya min bɛ yen, insécurité min bɛ yen, a fɔra sisan ko ka sɔrɔdasiw ka bɔ. N bɛ exemple ta, n m'a fɔ n ko ye sɔrɔdasiw sara ye dɛ. An bɛ ka ɲɔgɔn bilasira ni hakilina de. N bɛ ka mun fɔ, o kɔrɔ tɛ ko nin ye sɔrɔdasiw sara ye. N bɛ segin a kan, n ka kuma kana taa tɔrɔmini ka cun a kan kan. N ma mun fɔ, o kana taa fɔ. C'est un exemple que je donne. Je ne dis pas que c'est le salaire des militaires, mais je prends un exemple pour faire comprendre. Ce n'est pas le salaire, je ne connais même pas le salaire des militaires maliens. Je ne connais même pas la grille salariale. Donc, a bɛ fɔ fɛn min ma ko grille, o de ka gouvernement minnu bɛ baara kɛ jamana ye, olu bilala catégorie catégorie, c'est à dire i ni place min ka kan, i n'o sara de bɛ taa, i ni place min ka kan, i n'o sara de bɛ taa, i ni place min ka kan, o sara de bɛ d'i ma. O kɔfɛ, a nana ye ko dɔw, olu u ka baara ka gɛlɛn, n'o y'an ka sɔrɔdasiw ye, u ni juguw bɛ ɲɔgɔn na, u ni juguw bɛ kari ɲɔgɔn na, mɔgɔ joginta b'u la, mɔgɔ caman yɛrɛ bɛ fɛnɛ ni olu bɛ fatu u cɛ la. Donc ko ka jateminɛ kɛ, an bɛ se k'u encourager cogo di? Parce que ne ninnu fɛnɛ tɛ an ni jugu cɛ. Subhanallah, hali n t'a fɔ ka kuma yɛrɛ miiri yɛrɛ, hali n t'a fɔ ka kuma yɛrɛ bɔ n da kɔnɔ. Ko min tun bɛ bɔ sen la, bɛɛ b'o dɔn. Donc jɔyɔrɔ de bɛ faamaw la. Polisiw ko décision tun ta la ko dɔ ka fara olu ka sara kan. Tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la, an bɛɛ y'a kuma fɔ, parce que an y'a ɲini u fɛ fɛnɛ, ni dɔ farala sara kan, siradala kɛmɛ kɛmɛ minɛw, n'an m'olu dabila, an b'aw filmer k'a ci an ɲɛmɔgɔw ma, an b'aw filmer ka bila réseau kan, parce que ni aw ka sara augmenté la ka aw bɔ nɔgɔ sugu dɔ la, fɛn dɔ bɛ yen, an man kan tɛ ka ye o la tuguni. Jogo dɔ bɛ yen, a kan k'o bila. Tɔgɔ tiɲɛ dɔ bɛ yen, a y'o ye k'o to yen. Donc décision nana ta ko sɔrɔdasiw, parce que n t'a dɔn kun jumɛn de la u ka dossier tun bloqué de don, Ala kelen de b'a dɔn. Bubu ye seere, a bɛ se ka Bubu wele k'a ɲininka. N ko Bubu, fara an kan, an bɛ polisiw ka kɛlɛ kɛ, fara an kan, an bɛ kuma faamaw fɛ, u ka polisiw ka wariko, u ka salaire ko, u ka cogoya sɔrɔ a la. Ne ni polisi caman kumana, polisi caman yɛrɛ fɛnɛ ye ne dɔn o kɔnɔna la. Donc ne ni Boubou tun kan ka an labɛn k'an kumakan kɛ kelen ye. Ale ko ne ma: Keyita, u ka problème ɲɛnabɔ la. N ko a ma ɲɛnabɔ dɛ. A ko k'a ɲɛnabɔ la. N ko cogo di? A donna kuma la k'a ɲɛfɔ. An ni dɔw yɛrɛ tun bɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ, olu fana ni y'a kuma mɛn. Mais sisan, conseil des ministres min nana kɛ, décret nana ta, décret min nana ta, a yirala sisan ko sɔrɔsiw, parce que assise nationale y'a fɔ, n'an ko ko ka MINUSMA gɛn, il faut qu'an ka solution de sɔrɔ, mɔgɔ mɔgɔ min b'u jɔ MINUSMA jɔyɔrɔ la. Parce que MINUSMA, ne m'a ɲɔgɔn dangaden tɔn ye quoi, tɔn de don dɛ. Ninnu mana sécuriser kama, ne ni Ala cɛ, u bɛ fɛn wɛrɛ kɛ min ka jugu ne nin. Parce que MINUSMA fɛnɛ ni Faransi bɛ ka k'i bolo di ɲɔgɔn ma. U bɛ ka Malien dɔw de préparer, u bɛ ka Malien dɔw de labɛn k'olu ka bɔ k'a fɔ ko sɔrɔsiw ye bengali kɛ olu kan. Parce que depuis Mali ko k'a bɛ Faransi lamaloya, depuis Mali bɔra ni preuve ye, Faransi ma se k'a da toli waga tile kelen k'a fɔ ko Mali ka kuma tiɲɛ t'a la. U b'a dɔn ko tiɲɛ b'a la. O de y'a to u bɛ ka k'u tulo ci komi u tulo t'a la. A y'u diya o, u ka kuma, a y'u diya o, u kana kuma, mais ni ko kelen a tɛ taa k'u da. Donc polisiw sisan, u ka formation kɔfɛ, ni ma fili, formation militaire dɔɔni bɛ kɛ u kun. Donc u bɛ déployer. Militaires mana yɔrɔ yɔrɔ libéré, polisiw de bɛ taa yen. Mais polisiw tɛ se ka taa u ka condition na. Il faut k'u ka baarakɛcogo ka falen, u ka baarakɛcogo kan ka falen. Alors k'a f'u ɲɛna k'a jɛya, ni aw ka fɛn grille dɔ farala aw sara kan, a ka kɛ sa 1 million ka d'aw ma. Jateminɛ de don, hakili yira de don, c'est un exemple. Ni aw y'o o 1 million bɛ d'aw ma k'aw ka janto aw yɛrɛ la, aw ka se ka mɔgɔ wɛrɛ lakana, ni aw taara kɛ katakata ni minɛ ni jakarta minɛ, aw bilala ko ka taa yɔrɔ min sécuriser, ni ninnu nana ben aw kan, o y'a kungo de ye, o tɛ mɔgɔ nɔ ye o. Parce que formation bɛna kɛ aw kun, o ye kelen. Militaire formation, fɛn fɛn kan ka déployer sur le terrain, militaire ka formation bɛ kɛ aw kun. Marifa bɛ d'aw ma, aw ka pistolet fitinin ninnu tɛ dɛ, marifa ɲɛnama yɛrɛ manipulation, a bɛ dege o bɛɛ de la. C'est-à-dire, vous serez la police militaire, vous serez la police militarisée. C'est-à-dire que militaire cɛ bi jɔ ni ɛ ɛ ɛ n kan tɛ kalachnikov, u ka marifa girinmanba nin n'a bɛ tiɲɛni kɛ, o aw bɛ kalan o bɛɛ la. Donc n'aw taara, a b'a janto aw yɛrɛ la. N'aw taara, vous restez professionnel. N'aw taara, vous méritez votre salaire. N'aw taara, vous protégez la population civile. N'i y'a mɛn ko Asimi ka nin ko, n b'a fɔ aw ye bi, ne ni Ala cɛ, c'est une très bonne idée. Polisiw yɛrɛ sɔnn'a ma, c'est une très belle idée. N bɛna yɔrɔ dɔ bɛ yen, n b'o fɔ a ye, mɔgɔw m'o ye. Ni polisiw déployé la, polisiw filɛ nin ye, u ye fɛn caman kalan, surtout a bɛ fɔ fɛn ma ko la charte des droits de l'homme, la charte universelle des droits de l'homme. Sɔrɔ polisiw, u bɛ sariya kalama, polisiw, u bɛ droit de l'homme dɔn, polisiw, u bɛ fɛn caman dɔn u ka kalan kɔnɔna la. Donc n'olu nana militaire formation sɔrɔ, k'a fɔ ko militaire ye yɔrɔ minnu libéré, olu bɛ taa yen, c'est un avantage colossal. Donc a bɛ gɛlɛya siɲɛ wɛrɛ k'a fɔ ko Mali ye nin kɛ, Mali ye nin kɛ, parce que minnu bɛna kɛ terrain kan désormais, ce sont des hommes qui sont aguerris à ce qu'on appelle la charte universelle des droits de l'homme. N'i y'a mɛn k'i bɛ nkalon tigɛ, i ɲɛ bɛ fɛn dɔ de la o. Donc ni polisiw bilala yen, aw bɛ bɔ ni sira jumɛn ye ka na nkalon tigɛ? Mais polisiw fana tɛ se ka t'o kunfɛ ten. N balimamuso Pupɛti ye n wele, a ko: Keyita, ni polisi ninnu bɛ taa, il faut que mɔgɔ ka bila u ɲɛ minnu bɛ yɔrɔ dɔn. N y'a jaabi n ko: Pupɛti, i b'a dɔn, i ko polisi o, i ko sɔrɔsi o, u ɲɛ ye fɛn kelen dɔrɔn de ye. A b'a dɔn sɔrɔsiw ɲɛ ye fɛn min ye? Information, information. Tant que ni information bɛ sɔrɔsi bolo, a ka gɛlɛn k'i k'a da to a la. Tant que information bɛ polisiw bolo, polisiw degeni b'o la o, parce que polisiw ni indicateurs bɛ baara kɛ. Mes meilleurs amis en Côte d'Ivoire, c'était des officiers supérieurs de la police, lieutenant et commissaire. U ka indicateur tun bɛ na kuma bɛɛ, ni n'u sigilen bɛ baro la ou bien n'an bɔla, n'an taara ci dɔw la ou bien n'an bɛ toujours u ka indicateur bɛ compte rendu k'u ye. Kuma dɔw la, ne yɛrɛ tun bɛ n ka mobili d'u ma, indicateur bɛ mobili ta ka taa opération kɛ. Donc les policiers travaillent toujours avec les indicateurs. U ni indicateur bɛ baara kɛ don o don. Nin ye fɛnba de an kan k'a fɔ Assimi merci, parce que jamana o nafolo, a tɛna dun fu la. Jamana wari, a tɛna dun fu la. Donc polisiw, formation b'u la, mais formation wɛrɛ bɛna d'u ma k'u kalan fɛn wɛrɛ la. Donc n'u kan ka taa yɔrɔ o yɔrɔ, informateur bɛ yen, u ni mun bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ gundo ni sutura kɔnɔ. Faransi gɛ, Faransi bɛ boli don min na ka bɔ Gao, Tombouctou, Kidal, jɔn de tun bɛ kan k'i plaindre? Ko indicateur de tun don, ko a dɔnna olu ni Barkhane tun bɛ baara la ɲɔgɔn bolo. Maintenant ils sont u ka sécurité, leur sécurité sera menacée. U t'a dɔn u bɛna mun kɛ tuguni, parce que olu de tun ye Français ka indicateur ye, c'était les indiques. Donc n'an ka polisiw sɔrɔdasiw bɛ taa, ne b'u wele ten de, n'an ka polisi sɔrɔdasiw bɛ taa, ils partiront et bien entendu ka kɛ u mana se yen, u ni dugudenw bɛ kuma, o u ni dugutigiw bɛ kuma, o mɔgɔ bɛ bila u ɲɛ gundo la mun b'u bilasira. U fana kan ka to u hakili la de faire très attention, parce que mɔgɔ feerelenw bɛ yen, mɔgɔ sanniw bɛ yen. Hali bi Faransi m'a kɔ don Mali la. Donc ni polisi ninnu bɛ taa, n b'a ɲini fɛ ka jɛya, a y'a kɛ Ala kama, aw ka janto aw yɛrɛ la, a ka se ka population lakana cogo min na. N'aw ɲinɛna aw yɛrɛ kɔ, walahi, Faransi bɛ pogo don aw la. U tɛna pogo don Mali la dɛ, u bɛna don aw de la, parce que hali ni aw tɛ yen bi, sini mɔgɔ wɛrɛ bɛ bila aw nɔ la. La vie continue. L'État est une continuité, l'administration est une continuité. O ye wulibali ye dans tous les pays du monde. Aw de b'a janto aw yɛrɛ la. N'aw ɲinɛna aw yɛrɛ kɔ ka taa ɲɛ jɔ fɛn wɛrɛ la, an man kan tɛ k'a ɲɛ jɔ fɛn minnu na, ka taa ko wɛrɛ kɛ, an man kan tɛ ka ko minnu kɛ. Ala ye n seere, Mali ye n seere, Assimi ye n seere, Mali drapeau ye n seere, aw fɛn fɛn connecté, a ye n seere. An ka t'a fɛ ka kuma mɛn Keyita di pour lui o. Aw ka wari bɛ d'a ma, aw ka sara bɛ d'a ma, mais aw y'a ka baara kɛ. Formation bɛ d'aw ma, aw kana kuru k'a don aw poche kɔnɔ. Formation na, a ka to aw kun na don o don. Soyez vifs, soyez vigilants. Aw ye ba aw ka baara kɛ gundo kɔnɔ, parce que ni armée yɔrɔ libéré, aw de bɛ taa. O kɔrɔ tɛ ko menace tɛ yen dɛ, menace bɛ yen. Il y a des cellules dormantes, a bɛ se ka kɛ population cɛ la. U bɛ aw jogow jateminɛ, u bɛ aw kɛwalew, u b'o jateminɛ. Ni minnu tɛ se u yɛrɛ la, u b'olu jateminɛ. Minnu tɛ ɲɛ yɔrɔ dɔw kɔ, minnu tɛ ɲɛ fɛn dɔw kɔ, u b'aw jateminɛ n'o ye. N ye n ka conseil d'aw ma dɛ. Formation na, o bɛ fɔ a ye o, mais ne fana min t'a fɔ diɲɛ bɛɛ k'a mɛn: faites attention quand vous serez sur les différents lieux pour exercer. Aw ka sara, alhamdulillah, vous êtes dans la grille, vous avez votre argent, mais aw bɛna baara min b'a ɲɛ sisan, c'est pas du facile, c'est du lourd, c'est du balèze. Aw y'a cɛsiri, aw y'a ka baara kɛ ka ɲɛ. N bɛ se k'o de fɔ aw ye, polisiw. N'an bɔra yen, Alassane Ouattara y'a yɛrɛ sɔrɔ Paris. N y'a fɔ a ye o, n ko kuma bɛ kuma na, o tɛ se ka fɔ téléphone na tuguni. Amaru, Amaru, Amaru ou bien Dangaden Ambalo, o fana y'a yɛrɛ sɔrɔ yen, o tɛ yan. Mais sɔnni an k'an da maga o la, an ka nin kalan. A y'a partager, a y'a jɛnsɛn, a y'a partager, a y'a jɛnsɛn, a y'a partager. Alors an b'a fɛ ka nin yɔrɔnin k'a la, aw k'o lamɛn. N'a ye nin yɔrɔnin k'a la, n'a y'o lamɛn, n bɛna sigi yɔrɔ dama damani kan. Voilà. Le 19 septembre dernier, fɛn min yɛrɛ ko bɛ ne la, ni Américain ka nin message in bilala, an tun ye Diop ladi. Diop man ka kuma lamɛn. Diop taara, a y'a signé, mais Diop y'a signé nin wari min tun kan ka di, a tun kan ka di ni kan dɔ de ye. Américains ko ko le Mali devait reconnaître que Poutine, la Russie, Russie jamana, ko gɛlɛya gɛlɛya bɛ diɲɛ kɔnɔ k'olu nɔ de don, k'u ye bɛnkanni min kɛ Ukraine kan. Ne ko n'a y'o kɛ, a ye Poutine janfa. Mais a ye kuma lamɛn ka ɲɛ. Ni document signé la don jumɛn? Le 19 septembre. Mais a wariko kuma, a bɛ kalo 3 ou bien kalo 4 bɔ, ni ma fili, pardon, kalo 3 ka kalo 2 ka taa kalo 3 la. N tun bɔra, n ko a kana sɔn dɛ, aw kana sɔn. A bɛ comme wari di kan, u y'o falen. Mais nanzara minɛ cogo, olu de nana n'u ka démocratie ni politique ye. O anw m'an ka taabolo dɔn. Mais est-ce que mɔgɔ kelen min y'u minɛ u ka jeu la, anw de don? Ça, c'est au niveau de la communication, mais au niveau de la diplomatie, ils sont forts, hein. U ye Diop minɛ, o n'u ye Diop minɛ, n b'a kalan, aw b'a lamɛn. Mɔgɔ caman bɛ pɛrɛn-pɛrɛn ni kule la, u bɛ ka partager, mais n b'a walawala k'a kolo kari, k'a bosogo, k'a bila kɛnɛ ma, k'a sarada, bɛɛ b'i niyɔrɔ ta. N b'a kuma bosogo k'a sarada, bɛɛ b'i niyɔrɔ ta. Mais ni le Mali n'aurait jamais dû, n bɛ segin a kan, parce que gɛlɛya o gɛlɛya bɛ Mali la, le Mali peut demander des prêts aux BRICS. Russie bɛ groupement min na, les BRICS, Mali tun bɛ se ka dɛmɛ ɲini yen. Mali bɛ se ka dɛmɛ ɲini Chine fɛ, Mali bɛ se ka dɛmɛ ɲini Russie fɛ. Diop y'a fɔ, le Mali est libre de travailler avec tous les partenaires. Ne ma ban o ma. Mais ni Mali de tun ka kan ka nin annoncer, mais Américains y'a ye Mali ma annoncé, ils ont gardé dans le tiroir. Américains yɛrɛ bɔra k'a fɔ. Est ce que a ye kuma faamuya? Ne ko Mali, n'i ye prêt demander, ni fɛn dɔ dil'i ma sisan, dɔ ye nin di ne ma, n y'a yira diɲɛ bɛɛ la, n ka jala n ye, a bɛnna ma, n y'aw la lɔnniya la. Est ce que mɔgɔ min y'a di ne ma, o tigilamɔgɔ de bɔra k'a fɔ n ye nin kɛ Keyita ye wa? N ko Keyita de y'a fɔ ko karisa ye nin kɛ ne ye. A tɔgɔ ma fɔ parce que a tigi ko k'a t'a fɛ k'a tɔgɔ ka fɔ. Mais munna nin fɛn sugu bɛ kɛ Mali ye, Mali tɛ bɔ k'a fɔ? Mali jagoyala ka wari minɛ de ya? Est ce que Mali jagoyala? A ma jagoya. E bɛ muso furu, e b'i ban ka muso yira mɔgɔw la. Soit muso man di ye, soit i jagoyala de. Faut dire à Tikenja, tu n'as pas bouche pour parler à Tikenja? Faut dire à Tikenja, faut dire à Tikenja. Tu sais pas parler à Tikenja? Il faut lui parler. Donc, mais c'est kaka. E bɛ se ka muso furu cogo di k'o dogo so kɔnɔ? Ɛ, muso somɔgɔw de bɛ bɔ sisan k'a fɔ ko a an an ɛɛ an den furu la dɛ, karisa de y'an den furu, karisa de y'an den furu. Est ce que o tɛ problème ye wa? O ye problème dɔ ye. Pourquoi le Mali ne dit pas? Pourquoi le Mali n'a pas suffisamment communiqué? Mais là, c'est les États-Unis qui communiquent, c'est l'USAID qui communique. Merci, monsieur Angoïba. An ka kuma lamɛn. Le 19 septembre dernier, le ministre malien des Affaires étrangères et de la coopération internationale, Abdoulaye Diop, et la directrice de l'Agence des États-Unis pour le développement international, USAID, au Mali, Myriam Lutz, ont signé un amendement à l'accord d'aide au développement entre les États-Unis et le Mali, représentant un nouveau financement de 148,5 millions de dollars, soit 101 milliards de francs CFA. Donc, amendement qu'elle a. Américains, c'est la même chose comme tous les pays développés. Allemand ta, c'est la fondation, comment on a, Allemand est là, Allemand ka fondation. C'est par ça que le gouvernement passe pour aider. USAID, c'est le mécanisme pour l'État américain d'aider. Français fana ta bɛ yen, quoi la même aide au développement bien quoi là. Français fana ka système bɛ yen. Tous les pays ont pour eux. Même la Russie même a produit. La Chine a produit. Donc, a bɛ bɛɛ bolo. Ça, c'est leur mécanisme de propagande. C'est leur mécanisme de manipulation. C'est leur mécanisme pour imposer. Parce que quand ils te donnent l'argent, ils estiment qu'ils ont le droit de te dire ce que tu dois faire. N'u ye wari d'i ma, u ka jateminɛ la, n'i ma sɔn u ta ma, u bɛ tasuma da i kan. Donc, ko kalo tɛmɛnin tile 19, ko USAID, américains ka organisme de don mun bɛ Mali la, a bɛ diɲɛ fan 14 bɛɛ la, mais u ka représentation bɛ Mali la. A ɲɛmɔgɔ, a tɔgɔ Miriam Lutz, ani an ka Job, k'u ye ɲɔgɔn sɔrɔ ko ka document dɔ signé. O document, Mali y'a ɲini Amérique fɛ ko Amérique ka miliyari kelen, non, miliyari 101 ko k'o d'ale ma juru la, ko Mali y'o ɲini u fɛ. A wari tun ka kan ka di, mais a wari o tun ye dikan de fɔ a la ko wari tɛ se ka di ni Mali. Ni wari bɛ di Mali ma, Mali ka kan ka sɔn k'a yira ko Rusiw ye mun kɛ Ukraine k'a ma bɛn, ko gɛlɛya bɛ diɲɛ kɔnɔ, Poutine nɔ de don. Ne ko Mali, n'aw y'o kɛ don o don, bilahi, a ye Mali janfa, a ye Poutine janfa, aw b'a yɛrɛ bolo, Ala fɛnɛ b'a aw janfa. U taara kumakan falen, u taara kumakan yɛlɛma, mais l'objectif reste le même. A ye m'a kalan, aw b'a lamɛn. Deuxième paragraphe: ce soutien du peuple américain a tulo b'a la au Mali à travers l'USAID ne représente qu'une partie de notre aide globale. Donc, une partie, a ɲɛ b'a la sisan, Amérique bɛ ka Mali kunnada de. Eh Ala, n'i bɛ nanzarakan mɛn, hali n'a fɔli man di ye, i bɛ Ala tanu. Bilahi lezi, nin tɛ foyi ye fo kunnadali. Aw tɛ se aw yɛrɛ la. A gana aw da la, aw nana anw de fɛ. A ko Poutine, Poutine bɛ ka mun de k'aw ye? Ni se tun bɛ Poutine, aw tun tɛna juru minɛ anw na o. Ni Poutine tun bɛ se k'aw bɔ nɛgɛ ni gɛlɛ la, aw tun tɛna na yan o. N'aw nana yan, donc u bɛ k'a yira diɲɛ bɛɛ la, u ye fɛn fɛn kɛ Mali ye, u ka wari fɛn fɛn dira Mali ma, u bɛ ka o de. Merci Frédéric Chebet, merci beaucoup, Seydou. Donc u bɛ ka Mali buruja. U ye fɛn fɛn kɛ Mali ye, fɛn fɛn min n'a ma se fɔli la, signature yɛrɛ ma se yɔrɔ min na, u bɛ ka k'a bɛɛ de fɔ. Ni aw ko ko aw tɛ sɔn n'an bɛ wari d'aw ma, ko aw bɛ Poutine condamné, anw fana bɛna yira diɲɛ bɛɛ la an bɛ ka fɛn min kɛ aw ye. Anw fana bɛ bɔ n'aw ye k'a yira diɲɛ bɛɛ la. Hey, n y'a fɔ n ko n b'a bosoko ka sarada, bɛɛ b'i niyɔrɔ ta. Nin de bɛ ka fɔ Mali ma. Peut-être Job fɛ, a ma kojugu kɛ, mais a ye kojuguba de kɛ. A dɔw bɔra n k'i kana sɔn, n k'i kana sɔn, n ko piège b'a la. Job, i kalanna ma baw ma, mais j'ai vécu avec ceux-là. Billahi, j'ai vécu avec l'Amérique. Quand je dis j'ai vécu avec l'Amérique, c'est pas les petits Américains noirs noirs de New York, hein. C'est pas les petits voyous chanteurs de rap. Ah, la haute société américaine, s'il vous plaît. Ceux qui gouvernent le monde là, c'est avec eux que j'ai travaillé. J'ai appris à connaître l'homme américain, sa mentalité, sa conception, sa philosophie, sa psychologie. Quand je te dis ça, là, il faut quitter dedans. Si tu penses que tu as ton PhD là, et il faut rentrer dedans. Il dit, j'ai ton tala, son avec ton tala. C'est ça, u bɛ ka Mali kunnada de. Amérique ka organisation, billahi, u bɛ ka Mali kunnada de. Ne ni Ala cɛ, u bɛ ka Mali kunnada. Sinon, ni bɛɛ sera fɔli la. U bɛ ka fɛn fɛn fɔ nin, a bɛɛ sera fɔli la. Ni kunnadali tɛ, o sera. Job, n y'a f'i ye o, a tɛ sɔn mɔgɔw ka kuma lamɛn, mais kuma dɔw la, a k'an ka kuma lamɛn. Mais continuer. O ko, il couvrira le financement de nouvelles activités et celles en cours dans les domaines de la santé, de la gouvernance, Diop, i tulo bɛ nin na wa? La gouvernance. Anw bɛ se ka wari d'aw ma cogo di? E aw bɛ taa fɔ ko Poutine de bɛ aw ka gouvernement tagabolo yira aw la. N'a ko gouvernance, anw bɛ wari d'aw ma, aw b'a kɛ anw sago de. N'aw m'a kɛ an sago ye, an b'a ci aw da la. Ni Américains kumakan de. Diop, n y'a f'i ɲɛna, n y'a fɔ Maliyɛnw ye ko bilahi walahi, n'i y'i ka diplomatie kɛ cogo o cogo, i y'i ka rédaction kɛ cogo o cogo, i jija ɲɛ kana d'a kan. Ni fili b'a kɔnɔ, n b'a ci k'a bonya, bɛɛ b'a ye. La bonne gouvernance, l'Amérique ne finance pas un coup d'État officiellement. Donc ni kuma n'a kɔrɔ de don, ko de bɛ nin bɛɛ kɔfɛ. Nin ye de, u bɛ ka avertissement de di yan, mais ko wɛrɛ b'a kɔfɛ. An ka taa. Donc l'agriculture, l'éducation de base, ce montant s'ajoute a tulo b'a la, u bɛ ka bɛɛ de citer dɛ. Kunnadali, an bɛ kunnadali de kunnadali bi dɛ. Ce montant s'ajoute au plus de 250 millions de dollars, soit 170 milliards de francs CFA, que les États-Unis ont accordé au Mali à travers l'USD. Donc, Américain ye miliyari 170 u y'o de di Mali ma à travers USAID au cours de l'année écoulée. Donc pendant k'a bɛ ka boli boli Russie nɔfɛ, pendant k'a bɛ ka pangawoloki ka taa avion ni fɛnw san san, anw de bɛ ka aw ka fɛnw financer, anw de bɛ ka k'aw dɛmɛ, anw de bɛ ka wari d'aw ma. Munna Russie t'o kɛ? Hey, kunnadali tɛ tɛmɛ nin kan. A bɛ fɔ wari sugu ma, hali ni n tun y'a dɔn, tun tɛ n kun don a kɔrɔ. Ni n'a ɲɔgɔnna de don, an dun y'an ka ministre ladi, an b'a to an ta la. An ka taa, an ka taa. Donc ok, donc a ma ban dɛ. Au cours de l'année écoulée, y compris 90 millions de dollars, soit 60, 61 milliards de francs CFA en aide humanitaire, 61 milliards de francs CFA en aide humanitaire vitale pour les Maliens qui en ont le plus besoin. Kunnadali bɛ tɛmɛ nin kan. 61 milliards k'u y'o di anw ma. Donc ni Amérique ko k'u ye nin wari bɛɛ di Maliyɛnw ma, o a kuma kɔrɔ ye mun de? U bɛ ka population de pomper, u bɛ ka yira population na k'an ka sɔrɔsiw a y'u lajɛ, u ye an ye wari fɛn fɛn d'u ma, est ce que u m'a ta ka taa don fɛn wɛrɛ la? Est ce que u ma wari détourner? Est ce que u ma wari kɛ tan? U ko ko gɛlɛya bɛ yen, que les caisses sont vides. An dun ye nin bɛɛ de d'u ma, an ye nin bɛɛ de d'u ma, nin bɛɛ wari tala min? Hey, a kana tulonkɛ kɛ Keyita la. O Keyita, a y'a nin ye dakan de don n'an kama, dakan de don, a n'a ta de don, a y'a to. Je mets n'importe qui dit qu'il connaît la politique ou qui dit qu'il connaît les relations internationales ou bien k'a kalanna, il n'a qu'à venir me dire le contraire. Mais ka mun fɔ ni tiɲɛ t'a la? Nin ye kunnadali tɛ tɛmɛ nin kan. Walahi bilahi, n k'u bɛ ka u ye fɛn fɛn kɛ Mali ye, u bɛ ka k'a bɛɛ de noter. U m'a daminɛ depuis IBK tile dɛ, u y'a daminɛ depuis fɛn la, Asimi ye fanga ta tuma min na, u y'a daminɛ o de la. Mais munna ma IBK ta don a la? Kunnadali de don, k'u kunnada. Aw bɛ ka boli ma, anw de bɛ ka bɔ. Donc an ye wari fɛn fɛn d'aw ma, o a y'a don mun de la? Parce que gɛlɛya bɛ yen dɛ. An y'a wari d'aw ma k'a ka nin kɛ, bonne gouvernance, a ye mun de k'o wari la? Agriculture ko sɛnɛkɛlaw bɛ ka kule ko su a ye mun de kɛ? Aw ko ko subvention tɛ yen, anw dun ye wari d'aw ma. Ne ka kuma fɔ tɛ, o a filɛ nin ye. Keyita, voilà, j'ai rien inventé, Keyita de y'a sɛbɛn. Donc Américains ka kunnadali kɔnɔ, Ala yɛrɛ de bɛ Asimi fɛ, bilahi, Ala de bɛ fanga nin fɛ. Sinon jamana wɛrɛ tun bɛ wuli ka ɲininkali kɛ o tɔ la. Nin wari, u ko ko wari nin fɛn fɛn dila, a dila transition fanga de kɔnɔna la 2021. Donc wari taara min? Mun de kɛra a la? Ni jamanadenw tɛ Asimi fɛ, u tun bɛ wuli ka ɲininkali kɛ. Bon, u y'a dabɔ o de kama, u y'a dabɔ o de kama, u y'a dabɔ o de kama. U bɛ ka fɛn fɛn fɔ nin i a ma, i bɛ ka tile tɛ o, Badaw tile tɛ o, Asimi tile de don. 2021, on dit l'année dernière, l'année écoulée. Asimi dun ye san kelen kɛ fanga la, o ye IBK tile de ya, o ye Badaw tile de ya. N k'an bɛ 2022 de la, 2021 kuma de ma fɔ wa? O y'a IBK tile de ya. Eh, quand on dit aux gens, faites attention, Keita tɛ fɛn bɛɛ dɔn dɛ, mais Ala ye fitinin min d'a ma, n'a ye bilasirali kɛ n'a ye, a ye sabali, a y'a tulo ma da. Nin ye kunnadali de ka Mali kunnada, ka Mali kunnada k'a tila tuguni. Ah, n t'a dɔn ni Ablaye bɛna bɔ ka jaabi kɛ o, mais chiffre bɛɛ bɛ yan o, ça dépend de lui. Sinon ka kunnadali kɛ, kunnadali kɔnɔna la, ka essayer k'u bɛ population fɛnɛ lafutinɛ fanga kɔrɔ, ko ja ja ja, anw bɛ ka kule, on soutient, on soutient, aw bɛ ka wari minɛ an kɔfɛ, an t'a kalama. Nin kɔrɔ ye o de. Voilà une technique. U bɛ nin de kɛ ka jamanadenw lawuli, ka fangaw labɛn. Est ce que an ye n ka kuma faamuya? U bɛ nin de kɛ ka jamanadenw lawuli, ka fanga coro. Alhamdulillah, an bɛ Ala fo, nin banna mɔgɔ caman hakili kunna. Mais anw fana b'a fɔ k'a yira an ka ɲɛmɔgɔw la, an bɛ ka aw dɛmɛ, aw ye sabali. Fɛn dɔw bɛ yen, aw y'o ye k'o to yen. Américain ninnu, ne ma ban a ka, on n'a jamais dit k'a ka coopération jɔ ni Amérique, personne n'a dit ça. Mais n'an bɛ ka kan an yɛrɛ ɲini, an tɛ se k'a fɔ k'an b'an yɛrɛ ɲini, an tɛ se k'a fɔ k'an bɛ an yɛrɛ lakana, an tɛ se k'a fɔ k'an bɛ an ka ɛ ɛ ɛ ala a tɔgɔ, an ka hɔrɔnya, k'an b'o lasegin, et puis an ka partenaire privilégié, o jugu fɔlɔ-fɔlɔ, an bɛ taa juru ta o de fɛ. Est ce que ne ye bamanankan min fɔ, a y'a faamuya yɛrɛ ya? Ajo, an b'a faamuya ka ɲɛ. Non, tablette ka ɲi dɛ. N'i y'ale dayɛlɛ, c'est i bɛ fɛnw layɛlɛ k'u lajigin. An an ma, depuis n y'a utiliser daminɛ, fɛn tɛ yen tuguni. I mana gosi dɔrɔn, a bɛ taa. Non, c'est bon, très efficace. Sinon sinon fɔra la sisan dɛ, n ko an ka partenaire privilégié, n'o ye Russie ye, a jugu fɔlɔ diɲɛ kɔnɔ, o ye Amérique de ye. An bɛ taa juru ta o de bolo. O bɛ anw la maloya wa, o t'an la maloya? O bɛna anw kunna da wa, o tɛna anw kunna da? Nin tɛ diplomatie ko ye, nin tɛ politique ko ye, nin ye mɔgɔninfin yɛrɛ tagasira ye. E ni mɔgɔ min ka di, o jugu ka jugu, hali ni o tɛ e jugu ye, ni min farati ka ko dɔ kɛ n'a ye, a b'a dɔn e ni a jugu aw bɛ teriya la, a b'i nɛgɛn k'i ladon yɔrɔ dɔ la, k'i lagosi diɲɛ bɛɛ ɲɛna. Mais e tɛ dɛ, a bɛ ka e teri, a bɛ u bɛ ka, c'est à dire nin kuma, c'est pas dirigé contre le Mali en réalité. U bɛ ka Poutine de viser quoi. U bɛ k'a yira ko c'est Poutine de bɛ ka viser nin kuma kɔnɔna la. Poutine de bɛ ka viser nin na. Mais munna u y'a bɔ tile filanin na, u y'a bɔ kunun, a kunna sini? Pourquoi? O tun k'a to Mali ka publier. Je sais, on va faire Mali met sur le journal officiel, Mali va publier au journal officiel. Mais attention, c'est vrai, le Mali publie sur le. Mais c'est un risque, un risque barré, c'est des choses qu'on doit éviter. Donc, on va continuer. Au matelas. L'amendement comprend 17 millions de dollars, soit 11,5 milliards de francs CFA en aide d'urgence annoncée précédemment dans le secteur de l'agriculture et la nutrition destinée aux communautés du Mali pour faire face à la flambée des prix sur les aliments. Une flambée causée par la guerre de la Russie contre l'Ukraine. An ma nin fɔ. U taara camion dɔw, n taara Buye ninnu fɛ, u taara camion dɔw didi. N t'a dɔn n'u kan b'o de ma dɛ, n t'a dɔn, parce que Asimi ninnu taara ka taa camion dɔw didi. Asimi ye sɛnɛkɛminɛn dɔw fana didi kɔsan na, an y'olu bɛɛ ye. Bon, n t'a dɔn n'o bɛɛ bɛ nin kɔnɔ quoi. N t'a dɔn n'a bɛɛ bɛ nin kɔnɔ, je ne sais pas. Donc u ko donc wari bɛna di Mali ma ka jamanadenw dɛmɛ k'u sutura. An b'a di aw ma parce que a kanu bɛ anw na, mais aw teri, aw jɛɲɔgɔn, aw ka partenaire privilégié mun ye Poutine ye, o nɔ de ye nin ye, parce que n'o tun ma baga Ukraine ma, gɛlɛya min bɛ aw da la, aw tun tɛn'o gɛlɛya sɔrɔ. Mais comme anw ka ɲi, se bɛ anw ye, an bɛna nin di aw ma, aw k'a yɛrɛ dɛmɛ n'o ye. E Ala, nin ye de k'an ka fantanya yira an na, an ka dɛsɛbagatɔya ko yira an na. An tɛ se ka to na, bilahi, k'an bɛ bɔ nɔgɔ la. An tɛ se ka to na, bilahi, ko Mali bɛ kɛ Mali ye. An tɛ se ka to na, ne ni Ala cɛ, ko Mali b'a ka hɔrɔnya sɔrɔ. Mais bi kunnadali tɛ tɛmɛ nin kan. Nin ye kunsuluba de ye, ne ni Ala cɛ. Heureusement, n t'a dɔn, média caman bɛ yen, o tɛ ka kuma kɛ. Mais ni média média bɛ média la, ni nin bɛnna olu tɛgɛ kɔnɔ wa, subhanallah, an b'an yɛrɛ ɲini. Mais Américains y'a dabɔ kama de o, sinon olu b'o fɔ mun na? Parce que Ala yɛrɛ ko ni bolo n'i ye dili kɛ ni i fɛn i kini bolo ye, i jija i numan bolo ka n'a dɔn e ye fɛn di aw bɛɛ la. Mais munna e bɛ bɔ sisan k'a bila diɲɛ bɛɛ kan? U y'a dabɔ a kama fɛnɛ ka bila réseau kan, parce que le Mali n'a pas communiqué. Donc olu bɛ communiquer a kan, parce que le Mali dit rien. Olu fɛnɛ bɛ Mali lamɛn. A b'a ɲɛna k'u y'a kɛ mun de kama? U y'a dabɔ a kama de. Donc u ye fɛn fɛn kɛ Mali ye, u y'a bɛɛ bɔrɔtɔ yan. U y'a bɛɛ kɛ, u y'a bɛɛ kɛ. Dugɔrɔ bɛ na, dugɔrɔ t'a la, mais an t'a dɔn a kɛra kun min na. Alors donc u bɛ continuer ka fɔ ce nouveau financement. Donc u y'a yira dɛ ko 17 millions de dollars mun dila, soit 11,5 milliards de francs CFA, ko o dila Mali ma pour que Mali ka se ka jamanadenw dɛmɛ. Gɛlɛya bɛ yen, mais ne ma fili o, est ce que jamanadenw y'a ɲini Asimi fɛ ou bien Diop fɛ? N b'a dɔn olu ka baara de ka ko la nɔgɔya n bolo. Est ce que anw bɔra ka ɲini u fɛ ko dɛsɛ sugu dɔ bɛ yen, u ka taa Américains fɛ ka taa juru ɲini yan? Parce que nin juru ɲinina n'anw tɔgɔ ye, ne t'a dɔn. Ne kɔni ma bɔ a kalama ko jamanadenw taara fɔ ko ka juru ɲini wa. Ne ma bɔ a kalama. Bon, hali ni juru bɛ ɲini nin na, la Chine est là. Moi, je ne sais pas, la Chine est là, parce que engager la processus dɔ de la, an kana ɲɔgɔn nɛgɛ quoi. Dire qu'on va travailler avec tout le monde, o ye yɛrɛ nɛgɛ de. On peut pas travailler avec tout le monde, parce que an ye sira min taama, n bɛna n da maga la sisan, les 11 accords coloniaux, a sira kɔnɔna la, Faransi niyɔrɔ de bɛ sigi. Le fait qu'on a décidé de couper le pont à la France, fo ka taa diɲɛ wuli, Américains tun kɔ don Faransi la. Macron a prévu d'aller là-bas, non? Macron n'u tɛ kuma la don o don wa? Mais on peut pas, si on a décidé, mais on bɛ se ka juru ɲini. Moi, la question que je me pose, est-ce que si le Mali dit qu'il a besoin de 500 milliards de prêts au prêt, c'est-à-dire an bɛ taa arabu jamana ninnu ka banques la, an bɛ taa juru ɲini fan bɛɛ, est-ce que ni Mali tun taara Asie du Sud-Est la, c'est-à-dire an ka arabu jamana ninnu bɛɛ, an n'a kɛla 50 50 milliards, 20 milliards, 30 milliards, 70 milliards, n'an sera ka financement, est-ce qu'an tɛ se ka ko caman bɔ an ka ko la sɔnni don dɔ ka se wa? À défaut, mun an t'a ɲini Chine fɛ, an t'a ɲini Inde fɛ? À défaut, les BRICS, mun an t'a ɲini olu fɛ? Pourquoi aller vers les Américains? Pourquoi an taara vers les Américains? An taara mun de ɲini Américains fɛ? Moi, c'est la question que je me pose. Bon, bi Américains bɛ k'an lamaloya. Jamana min ko k'a bɛ se a yɛrɛ kɔrɔ, jamana min bɛ Faransi gɛn, jamana min ko tan, ja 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 ja, u b'u dɛn ka taa juru ta Américains bolo. C'est ce qu'ils vont dire. Mais nous y'a fɔ, nous, on peut dire quoi? Moi, je ne vois pas. N t'a dɔn quoi. Ou bien c'est une manipulation des Américains, mais Ala deli a ka ko ye. Mais ni tiɲɛ de don, vraiment, c'est pas joli. Donc u ka kuma tɔ filɛ. Alors ce nouveau financement a directement, kuma lamɛn, ɛ kuma lamɛn dɛ, permettra directement 300 000 familles d'agriculteurs de bénéficier d'engrais. A ɲɛ b'a la, a tulo b'a la, aw tulo b'a la ko wari mun dila, 300 000 familles d'agriculteurs seront directement impactées. Donc olu bɛna se ka engrais san. E Ala, Ala k'an bɛɛ sɔn sabali la. Poutine y'a ka port dayɛlɛ, a ko n bɛ blé di Mali ma fu la. Mais pourquoi le Mali n'a pas négocié un bateau pour aller chercher 300 000 tonnes de mafri engrais m'a d'u ma fu la? Mais sisan an bɛ taa juru ta Américains fɛ, alors que dɔ ko k'a b'a d'an ma fu la. O yɔrɔnin ka fa, ah, bon, o ka gɛlɛn, ne ka faamuyali ma se ko, ne ma se k'o faamuya dɔɔnin quoi. Américains ko k'u bɛ juru don an na. U ye juru min don an na, ko 300 000 familles, bon, n t'a dɔn n b'o fɔ bamanankan na cogo min na, 300 000 familles d'agriculteurs, agriculteurs dama mun bɛ ne wele. Ko n ka kuma, ko n ka kuma, n ko non, a y'a muɲu, Asimi bɛ baara la. A y'a muɲu, Asimi bɛ baara la. Ne b'o de f'u ye. Bon, sisan u bɔla ka Mali exposé, u bɔla ka gouvernement exposé. Sisan ni 300 000 familles ninnu, n'olu m'u ka engrais sɔrɔ, n'u ma a nafolo sɔrɔ, conséquence ye mun de ye? Ka population la révolter. Diop, franchement, n b'a ɲini fɛ, monsieur Diop, n'a diya, n ka vidéo bila ka taa ye. Monsieur Diop, je vous demande pardon, vraiment. Souvent, il y a ce qu'on appelle la géopolitique, la stratégie. Je sais que vous êtes un diplomate chevronné, mais il y a un élément qui vous a échappé. Et Dieu merci, c'est parce que le peuple malien soutient la transition. Sinon, ce document-là, c'est mettre le feu. Non, c'est ça, non? Mettre l'huile sur le feu ou même mettre le feu, enfin, comme vous voulez. Parce que ni, Wallahi, ni Ala cɛ, si c'était un autre pays, au nom de Dieu, population, tun bɛ bɔ. Billahi, tun bɛ bɔ. Pour demander des comptes. Si c'était les Libanais, il y a longtemps, u bɛ kɛnɛma. Si c'était les Soudanais, il y a longtemps, u bɛ kɛnɛma. Mais le peuple malien aime la transition. Donc, décision dɔw bɛ yen, ils n'ont qu'à vraiment bien réfléchir. Parce qu'aujourd'hui, vous croyez, nous on veut tout, on veut travailler tout le monde. Bon, voilà les États-Unis aujourd'hui. Aya kɛ Ala kama, Diop ka n ka message reçoit. Voilà les États-Unis. Tu veux travailler tout le monde, monsieur le ministre. Non, on est d'accord. Mais tu ne pourras pas travailler tout le monde. Tu es de bonne foi, tout le monde n'est pas de bonne foi. Américain ka baara filɛ. Ka Mali lagosi. En même temps ka essayer k'u bɛ jamanadenw la futinɛ. K'a yira ko fɛn bɛ Mali bolo bi ka nɔgɔya lase jamana kɔnɔ. Donc ni nɔgɔya tɛ yen, c'est que nafolo taara yɔrɔ wɛrɛ. Wallahi billahi, ne bɛ transition fɛ dɛ, mais ne bɛ k'aw bilasira ni tiɲɛ de. Et ça, o mɔgɔ tɛ dugukolo kɔ kan ni document la k'i b'a ta k'a kalan ko k'a da to n na. Américains ka objectif ye nin de ye. Deux objectifs principaux. Kelen, ka Mali lagosi, ka Mali kunnada. Filanan, k'a lajɛ ni jamanadenw bɛna futinɛ. Ni ça, c'est la première. N y'o fɔ n ye, n ko, je vous ai dit, monsieur le ministre, n y'a fɔ n ye, n ko américain, je connais leur stratégie. Première action, u bɛna dɔɔni dɔɔni, i n'a fɔ mɔgɔ min b'a fɛ ka muso dɔ bolo ɲini furu la, u bɛna dɔɔni dɔɔni ka nɛgɛ nɛgɛniw kɛ, ka cadeau di di, k'a lajɛ n'a bɛ se ka. Ni o plan ma ɲɛ, u bɛ bɔ ni plan wɛrɛ. Donc ça, c'est le premier plan. U ɲɛ b'a la ko la population ne réagit pas, u ɲɛ b'a la ko la population n'a pas besoin de ça. Et effectivement, an mago den kelen tɛ na, on n'a pas besoin de ça, nous, on est avec la transition. Mais sisan, américains bɛna bɔ ni stratégie wɛrɛ ye min ka jugu ni nin ye. M'u dɔn. Monsieur le ministre, n tun bɛ k'a fɔ don min na, peut-être tu n'as pas compris, mais i nana don min na, monsieur le ministre, i donna Bamakɔ don min na après New York avec le premier ministre Maïga, i ye jama min ye là, ce sont les activistes et c'est nous qui avons lancé. On a lancé le samedi. On n'a pas fait de promotion, on n'a pas fait de campagne publicitaire et an y'an ka baara kɛ k'a ban, zéro financement. An y'a mɛn ko dɔw taara wari minɛ, ko dɔw y'u den ka taa wari minɛ ni anw tɔgɔ ye. An ye baara min kɛ, ne Keyita, n sigiyɔrɔ la k'an ka appel lancer, dɔw bɔla an kɔfɛ. A wari tɛna foyi ɲɛ aw ye. A ye nin baara sugu dabila. Mais gouvernement, aw fɛnɛ kan ka jateminɛ kɛ. C'est pas n'importe qui qui vient a bɛ wari d'u ma. A ye wari min d'u ma, an b'a da dɔn. Mun ye wari fɛnɛ minɛ, an b'a tigi dɔn, parce que a fɔla an ye. Anw ma ta kɛ faso kanu kama. Dɔw b'an lajɛ k'anw ye naloma ye, anw ye ban, olu bɛ tɛmɛ an kɔfɛ, aw fana bɛ wari ta k'a d'u ma. C'est que minnu yɛrɛ taara kuma ni Asimi ou bien minnu taara kuma primature la dɛ, i bɛ taa sɔrɔ ninnu bɛɛ de da bɛ file kelen kɔnɔ quoi. Sinon aw ɲɛ ci tɛ o. Minnu ye appel kɛ réseau la, a b'u dɔn. C'est Cheikh Oumar Keita, c'est Boubou Mabel, c'est Amara Sira, juriste chercheur, c'est Gandhi. An mɔgɔ joli au Mali ici? On dépasse même pas six personnes. Alors mɔgɔ wɛrɛw bɛ bɔ et vous, a bɛ wari ta k'a d'u ma. Est ce que a y'u ɲininka, an ni Keita bɛnna la wa, an ni Boubou Mabel bɛnna la wa? Donc comme jamana wari de don, fu de don, a bɛ ta k'a di. A ye nin dabila. Asimi nɔ tɛ dɛ, mɔgɔ dɔw de bɛ yen mun bɛ ka nin baara kɛ. An y'a f'i ɲɛna, Asimi, mɔgɔ ɲumanw ɲini ka bila i kɛrɛfɛ. An y'a fɔ fɛn mɔgɔ ye, a ye nin baara sugu dabila. A ye wari ta ni ne tɔgɔ ye, mais n b'a yafa aw ma. Aw fɛn fɛn y'a don, Ala k'a kɛ jelikuru ye aw kɔnɔ. Aw b'a fɔnɔ a jeli, n'an m'a fɔnɔ, bilahi, Ala b'a lamalo. Fo n'an m'an ta kɛ dusujɛya la, an m'an ta kɛ jamana ko ye. Ne ye n ta kɛ jamana ko ye. A kɛ nin bɛ mɔgɔ tɔgɔ tiɲɛ bɛɛ bi. I mana taa yɔrɔ yɔrɔ, wari bɛ d'a ma. I mana taa yɔrɔ yɔrɔ, wari dil'i ma. I yɛrɛ tɛ foyi kalama wariko la. Ja aw bɛ taa anw kɔfɛ. Bilahi, Ala k'a kɛ jelikuru y'a kɔnɔ. Walahi, a k'a fɔnɔ, Ala kana to aw la. Aw bɛ nin kɛ mun na? Anw b'a fɔ k'an bɛ ja jamana fɛ, aw bɛ bɔ anw kɔfɛ parce que vous, vous avez l'accès facile. Mais o de y'a to an bɛ ka tɔn dɔ sigi. O tɔn yɛrɛ la, ni Ala sɔnna a ma, j'aurai le droit, j'aurai droit à la parole. Et je vais dire, si c'est devant Assimi, c'est devant le. Vraiment, ils n'ont qu'à arrêter ça. Désormais, il y a une seule voie. Et si une autre personne vient en dehors de cette voie-là, c'est que c'est pas nous. U ka nin baara dabila. On appelle ça voler à ciel ouvert. Et puis a maloya t'u la quoi. An ma fɛn mun kɛ, an ma sɛgɛn kɛ. Dɔw bɛ sigi u ka so kɔnɔ. Anw y'an ta kɛ faso kanu parce que an ka premier ministre ye baara ɲuman min kɛ. Aw bɛ bɔ anw kɔfɛ ka taa wari ɲini. J'ai honte à votre place. Ça, ça fait pitié. Alors donc, k'a yira an ka premier ministre la, a ka américain ninnu, u k'u faratiw la. Mɔgɔ jɛɲɔgɔn tɛ, ils sont très dangereux. Mɔgɔ jɛɲɔgɔn tɛ, ils sont très dangereux. Bi u filɛ nin ye ka Mali kunnada. U ka kunnadali kɔnɔna la, u ka objectif tun ye mun de ye? Ka jamanadenw la fitinɛ. U ye nin wari ba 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 fɔ, c'est dans l'objectif ka yira ko an ka ɲɛmɔgɔw ko wari bɛ d'u ma, u bɛ ka ta ka dun k'u sigi a kan. C'est le seul objectif. Monsieur Diop, e ma se k'o ye k'o faamuya. Monsieur Diop, tu n'as pas pu anticiper ça. Mais pourtant, j'ai vu. J'ai anticipé. N y'a f'i ye n k'i kana kɛ. N y'a f'i ye n ko ko b'a kɔfɛ. N y'a fɔ n ye a kana bolo don américain ka fɛn bɔ dɔrɔmɛ kelen kɔnɔ. N ko ko b'a kɔfɛ. Si j'ai pu anticiper, monsieur, comment vous, vous n'avez pas pu anticiper? Comment vous, vous n'avez pas pu comprendre ça? C'est pas, il faut chose. Donc ça, k'a yira aw la, ni c'est un document officiel, USAID, un document filɛ nin ye, c'est un document officiel. Donc, Américains y'a dab'a kama ka communiqué kɛ ka an ka ɲɛmɔgɔw k'u lamaloya. Ka nin wariba bɛɛ cité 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 k'a yira k'u ye wariba de d'u ma depuis u nana fanga la. U ye wari mugu de jugu kan depuis u nana fanga la. Ka jamanadenw la fitinɛ. Monsieur Diop, j'espère que tu vas prendre, que tu as pris. Sinon, tu feras tout pour quand même te ressaisir et éviter désormais de signer avec USAID. La Chine n'a jamais dit qu'elle ne peut pas aider le Mali. Aucun pays arabe, aucune banque arabe n'a dit qu'elle refuse de prêter de l'argent au Mali. Les BRICS n'ont jamais interdit 5 francs au Mali. Alors pourquoi l'ennemi juré de la Russie, qui est votre partenaire privilégié, vous allez, maintenant vous avez pris des prêts à Bouboni Fleni? C'est-à-dire, a ye fɛn fɛn depuis transition daminɛ la, u ye wari fɛn fɛn di, u y'o bɛɛ de bila yan. Ni kunnadali tɛ, mun de don? Ni miiriya wɛrɛ t'u kɔnɔ ka jamanadenw la fitinɛ, mun de don? Mais Diop, tu aurais dû comprendre ça. On est dans un moment trouble. On est dans une situation grave. C'est ça, c'est des choses qu'on ne doit pas faire. Ne t'a foyer. Partagez, partagez, partagez. Alors donc, CEDEAO, u ye ɲɔgɔn ye mun kɛ u ni Macron? Embalo yɛrɛ a bɔla Faransi, a nana, a y'a yɛrɛ sɔrɔ Ouattara fɛ. Embalo ko a tun ko de ko ka CEDEAO dɔ organiser, sommet dɔ organiser Sénégal, Dakar, le 14. Et au sommet là, k'u bɛ Macron invité. Macron dɔrɔn tɛ dɛ, le président de la Banque mondiale, qui est un Américain, k'u b'o invité. Président dama dama bɛ yen Europe, u b'olu fana invité, ani Ukrainien. Donc posons-nous la question: Umaru Embalo, danga de b'a nɔfɛ wa, bagan de don wa, misi de don wa, dangaden de don wa? Mɔgɔ sugu jumɛn de y'Embalo ye? Donc k'a yira farafinw la, hali bi a bɛ Faransi ka sago de kɔnɔ. CEDEAO ye Faransi ka fɛn de ye. Faransi ba CEDEAO minɛ k'a k'a sago ye. O y'an balo ka message de ye. Mais Yɛrɛwolo debout sur les remparts ani Burkinabéw, j'espère que Guinéens fana b'u n'u fara. Et moi, je vais lancer à travers mon direct, n bɛna kuma, n bɛna ɲini Malien bɛɛ fɛ, ka ɲini Burkinabé bɛɛ fɛ, ka ɲini Guinéen bɛɛ fɛ, ni jamana saba nin k'u bolo di ɲɔgɔn ma, ka ɲini u ka ɲɛmɔgɔ fɛ, ils n'ont qu'à dire merde à la CEDEAO. Ne yɛrɛ tun ko n ko CEDEAO ko n kan k'a kɛ dɔɔni dɔɔni, jaja ko wɛrɛ de b'a jukɔrɔ. Bilahi, n'an ma bɔ CEDEAO kɔnɔ, ni Mali ma bɔ CEDEAO kɔnɔ, ni La Guinée ma bɔ CEDEAO kɔnɔ, ni Burkina ma bɔ CEDEAO kɔnɔ, ne ni Ala cɛ, u bɛ, c'est à dire u bɛna fɛn dɔ de cun anw kan. A fɛn, an b'a lajɛ k'an ɲɛ waga, k'an da waga, kuma tɛ sɔrɔ an da, parce que u bɛ ka fɛn dɔ de dilan, fɛn mun Asimi, Mamadi, capitaine Traoré, u bɛ ka fɛn dɔ de ɲini, u bɛ se ka ninnu liquider cogo min na. Asimi yɛrɛ ka liquidation, o de bɛ fɛn na, parce que n ye document dɔ de sɔrɔ. N b'a fɛ ka baara kɛ nin document kan bi, mais comme ni USAID ko kuma cayala, n ka m'o gérer. N'Ala sɔnna ma, sini an bɛ, ni Ala ye sini yira n na, an b'a kɛ. Donc an bɛna n da maga o la sini. An bɛna CEDEAO ta, an bɛ bi ta jɔ yan, an bɛna n da maga CEDEAO la. N'Ala sɔnna ma, sini an bɛ an balo bila place la. Mun b'u kɔnɔ ka ɲɛsin Mali ma, an b'a kalama. Mun b'u kɔnɔ ka ɲɛsin Burkina ma, an b'a kalama. Mun b'u kɔnɔ ka ɲɛsin Laginɛ ma, an b'a kalama. Mais wallahi, ne ni Ala cɛ, n'an jamanadenw n'an ma wuli, si nous, on ne se lève pas en tant que Africains, Burkinabé, Guinéens, Maliens, si nous ne devenons pas un seul pays, une seule voix, un seul peuple pour chasser la CEDEAO hors de nos États, je vous jure, je vous le jure aujourd'hui, et Allah est témoin, nous n'allons avoir nos deux yeux que pour pleurer. Nous devons dès maintenant mettre la pression sur nos chefs d'État pour dire c'est fini. L'objectif de la CEDEAO, c'est détruire le Mali et honorer la France. L'objectif de la CEDEAO, c'est faire tout pour que la CEDEAO revienne au Mali. Il dit la CEDEAO, que la France revienne au Mali, afin que les 11 accords coloniaux soient réactivés. Parce que le Mali a mis un terme à beaucoup d'accords coloniaux. Ce qui reste maintenant, c'est le franc CFA, avec notre réserve qui se trouve à chose. Donc nous demandons au Burkina de faire la même chose. Chasser la France, chasser l'ambassade de France, chasser le centre culturel français, mettez tout le monde dehors. Et que ces trois pays-là se donnent la main, soit pour créer une monnaie commune, soit chacun crée sa monnaie. La Guinée a déjà sa monnaie. Les deux autres pays créent leur propre monnaie. On n'a plus besoin de la CEDEAO. Unis, on est plus fort que la CEDEAO. Si on s'assoit, si le capitaine Traoré s'assoit, avant son réveil, là, ils vont le décapiter. Il n'a qu'à regarder la manière dont Assimi a échappé à l'attentat. Je ne crois pas, c'est parce qu'avec ça, Assimi, il a le soutien de la Russie. Et le Burkina n'a pas encore le soutien de la Russie. Donc le Burkina est une cible facile. La communication du Burkina passe toujours par le satellite de la France. Alors que la communication du Mali passe par un satellite russe. Donc la France n'a aucun contrôle. C'est pourquoi j'ai dit la dernière fois au président burkinabé, rapidement il faut basculer la communication de la présidence sur un satellite russe. J'ai dit, hey, les Burkinabés qui sont là, à la fois qu'un président, à la communication, ils n'ont qu'à basculer l'exécutif, ils n'ont qu'à tout basculer sur un satellite, comme le Mali a fait. Si tu vois que Francis disait qu'un faux sera assimilé, c'est parce que toute la communication d'Assimi n'est plus sur le réseau français. Doumbouya sigilen bɛ a bɛ ka kɛ nalomaya ni maningaya ye. N'a ma wuli k'i jɔ, il n'a qu'à balan, il n'a qu'à rester dormir. Ils vont le surprendre. Ils vont le surprendre. Alors moi, je dis au peuple burkinabé, Levez-vous et revendiquez votre victoire. Levez-vous et revendiquez votre indépendance. Et moi, je demande au Mali de faire tout pour mettre la CEDEAO hors d'état de nuire au Mali, accompagné par la MINUSMA. Si on s'assoit et puis on regarde ces gens-là, ah, j'ai dit pour moi, j'ai dit pour moi, asseyez-vous et puis regardez. Demain, on va clasher la CEDEAO. Demain, on va clasher la CEDEAO. Demain, on va recadrer ce président voyou, criminel, menteur, cet ancien putschiste d'Ambalo. Demain, on va le recadrer. Parce que le coup d'état du Burkina passe mal, ça je vous le dis. C'est vrai que les gens ne disent rien, mais ils préfèrent se taire. Et là encore, c'est dangereux quand ils disent rien. Parce qu'on a fait de les préparer. Et le coup d'état du Burkina passe mal. La ratification, du moins, passe mal. Ratification, ils veulent la tête du capitaine. Il est très jeune, il ne comprend pas beaucoup de choses. Oui, c'est vrai, il a commis des erreurs que moi-même j'ai pu noter. Mais ce n'est pas une raison pour le chasser, ce n'est pas une raison pour dire qu'il ne peut pas diriger. Assimi, il a très vite appris. Assimi, il a très vite appris. Doumbia a très vite appris. Il peut très bien apprendre. Il peut très bien apprendre. Il suffit qu'il soit attentif, vigilant et qu'il fasse beaucoup attention. Et qu'il mette l'intérêt du peuple burkinabé avant toute chose. Et qu'il prenne la sécurité à bras le corps. Qu'il travaille dur pour... Je m'en fous. Ils ont déjà... On commence là qu'à Kabako, Wagner et Burkina. Ils ont commencé à dire déjà que c'est Wagner qui a soutenu le coup d'État. Ils ont commencé à dire déjà que Wagner... Mais vous avez peur de quoi? Cabrimo n'a pas peur de couteau. Lui qui est mouillé là, est-ce qu'il a peur de sauter dans l'eau? On t'a déjà sali. On t'a déjà indexé. Hein? On t'a déjà numéroté, on t'a déjà catalogué. Maintenant, capitaine, tu as peur de quoi? On te dit déjà que tu es avec la Russie. Mais il faut aller. Tu perds le temps, pourquoi? Parce que plus tu vas perdre le temps, plus la CEDEAO va rentrer dans tes jambes, plus ils vont te bloquer, et plus tu ne fourras, tu ne vas rien foutre. Tu seras comme Paul Henry, la population va te bouder, et puis c'est fini. C'est fini. Assimi n'a pas perdu le temps. L'administration, il a nettoyé rapidement. Il a mis les militaires partout là où il fallait pour maîtriser. Et deuxièmement, automatiquement, rapidement, Sadio Camara, il a fait ce qu'il fallait faire. À notre grande surprise, on a vu tout. Sadio l'a dit. Le réveil, quand la France va se réveiller, là, le réveil sera tellement brutal que la France va tomber. Est-ce que c'est faux? Ce que Sadio a dit, ce n'est pas ce qu'on vit aujourd'hui. Demain est un autre jour. On se prépare pour le grand show de demain. Inch'Allah.